amena don an information caman tɛntɛnlen sɔrɔ bi. Est-ce qu'il y a faamu? D'abord, ama damne a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ nouvelle min ni o mandi kana laban nouvelle min fɛnɛ ka di ni o ye n'o ye d'abord an ka hélicoptère dɔ tombera balimaw. An ka hélicoptère n'i y'a ta k'a lajɛ a bɔra opération de la. A bɔlen opération na balimaw a bɛ munumunu salon la ka renseignement ɲini. Est-ce qu'il y a faamu? Bamako n'a alentour bɛ lakana cogo min na balimaw avion bɔlen o de la avion bɔ o patrouille ni o yala de la i b'a ye k'a fɔ panne dɔ o ye avion sɔrɔ a panne pour le moment o tɛ se ka ɲɛfɔ fɔlɔ panne jumɛn de y'a sɔrɔ mais n b'a dɔn a panne déterminée tɛna gɛlɛya parce que i b'a sɔrɔ avion kɔnɔ yanni hélicoptère bɛ bin pilote ani tour de contrôle olu bɛ kuma donc gɛlɛya min bɛ a kan i b'a sɔrɔ a b'a ɲɛfɔ tour de contrôle ye enquêtes bɛ na o yira o en même temps ni avion binna a bɛ fɔ a fɛn min ma ko boîte noire avion information bɛɛ b'o de kɔnɔ fɛn jumɛn y'a to avion crashera problème jumɛn ye avion sɔrɔ i b'a sɔrɔ o bɛɛ bɛ sɔrɔ boîte noire kɔnɔ donc olu ye information ye dans les jours à venir armée yɛrɛ bɛna information min di kun jumɛn na avion in a binna a kun ye maliyɛnw bɛ bɔ a kalama ani i b'a ye k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye an ka hélicoptère a ɲɔgɔnna wɛrɛ a kana mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ balimaw Mali pilote bɛ fo wallahi ne Mali pilote ye ɲɛ la ne tagali min kɛ Sevare n ye pilote rencontré Mali pilote balimaw maliyɛnw yɛrɛ de don Mali équipage de don an yɛrɛ ka jamanaden minnu formé en balimaw ninnu bɛ avion dɔn ko den bɛ bi a tabaga bolo ninnu bɛ avion maîtriser mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ opération fɛn fɛn bɛ kɛ Mali armée yɛrɛ de b'a an ka avion boli an ka pilote bɛɛ denmisɛnninw motivation dɔ b'u la kabako don balimaw an ka pilote bɛ se ka ko c'est à dire ninnu bɛ avion manier cogo la i b'i yɛrɛ ɲininka qu'est-ce que olu de ma avion dilan mais avion n'i y'a ta k'a lajɛ ninnu bɛ sorti baden de kɛ diɲɛ don o don Mali avion dɔgɔyalen an ka pilote dɔgɔyalen o ye dɔgɔ c'est à dire u bɛ bɔli min kɛ ni tɛ surveillance la u bɛ opération na an balimaw a dɔgɔyalen a ka ca 20 ye u bɛ sorti 20 kɛ a bɛɛ par des équipages maliens donc i b'a ye k'a fɔ Bamako n'a alentour la hélicoptère nana a bɛ patrouille la donc patrouille là, il me semble panne technique dɔ don y'o de fɔ an tɛ se k'a fɔ nin panne technique don ala nana kɛ est-ce qu'il y'a faamu panne in kɛra sababu ye avion kan ka taa jigiyɔrɔ la avion ma s'a jigiyɔrɔ la c'est-à-dire normalement avion kan ka taa à peu près a ka base kɔnɔna la donc i b'a ye k'a fɔ pilote a senti ko avion bɛ fɛ k'a janfa avion bɛ fɛ k'a kɛɲɛ n balimaw an ka nin pilote ninnu a ye ninnu fɔ dɛ ninnu ye héros de ye pilote c'est-à-dire avion kan ka jigin yɔrɔ min na population baden de kun bɛ yen n balimaw avion ko k'a bɛ jigin pilote a ye avion maîtriser est-ce qu'il y'a faamu a ko ale tɛ taa jigin adamadenw ni ka bɔ est-ce qu'il y'a faamu a ye avion maîtriser avion taara a kɛrɛ kan a y'a maîtriser ka na a taara côté dɔ in kan fana a ye avion maîtriser ka na a tora Musabugu alentour la a bɛ ka yala de a bɛ ka jateminɛ kɛ n bɛ se ka n sigi yɔrɔ jumɛn n bɛ se ka hélicoptère jigin yɔrɔ jumɛn k'a sɔrɔ hélicoptère ma dégâts kɛ a ma tiɲɛni kɛ n balimaw a y'i ɲɛsin ballontan terrain ma a y'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ ballontan na ye a y'i ɲɛsin k'a bɛ jigin yɔrɔ wɛrɛ so dɔw kunna a y'a ye ko jama bɛ yen n balimaw a ye avion sama ka bɔ yen balimaw a tora a bɛ nin bɛɛ la avion tiɲɛnen don a bɛ ka essayer ka avion maîtriser n balimaw a bɛ ka a ye so labanbali dɔ de lajɛ k'a ye mɔgɔ tɛ nin kɔnɔ avion bɛ se ka taa jigin o cas hali ni dégâts kɛra hali ni ne bɛ sa est-ce qu'il y'a faamu ne ni n ka équipage aw mɔgɔ saba hali ni anw bɛ sa anw tɛ kɛ sababu ye maliyɛn wɛrɛ nin ka bɔ maliyɛn wɛrɛ nin tɛ bɔ anw ɲɛna donc i b'a ye k'a fɔ pilote d'hélicoptère a ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ ka taa avion nangama sigi est-ce qu'il y'a faamu Musabugu so dɔ kunna mɔgɔ tɛ so min kɔnɔ effectivement avion jiginna avion ma dégâts kɛ kɔfɛ de avion a explosé o ye déflagration dɔw kɛ sinon avion n'a kun ma maîtriser ni avion ko k'a bɛ jigin cogo sugu dɔ kɛ n balimaw kérosène min bɛ avion kɔnɔ a ka jugu explosif ye balimaw san b'a sɔrɔ so baden de détruira o de la u bɛ fɛn dɔ fɔ zone aéroportière bi de ne dara a kuma la ko avion ko mɔgɔ ka so jɔlen bɛ aéroport alentour la k'u ka sow bɔ yen
avion dégâts moyen avion tienenge non moyen mais nous ye barake balmo wallahi ni pilote nous ka nga fo nous photo ka nga yira anga ni pilote nous angu ke héroe na klibala antanande on to da Damien Boité là ko Damien Boité kasro galonga ko tara ko lu de avion folay ko munun tara terroriste kumbe kona ko français ko pilote sara Damien Boité ambe antoko do la woni ndu e bara mi ngeni nga boni Damien Boité tay kata reconnaissance ke kata jugu ni nga klaka barala de retour kabeta eski ya famu senu ala ke avion aye défaut do ira eski ya famu piloter avion maîtriser kana avion jigin duguma ko malien ni te bonni sa be ke olu de be sa kabru jigin to ils sont conscients ko be se ka sa ou ko ku sato o titake sababu e ka mo wore ka deka ke mo wore la balmo na ko ngia o kumse ka to sigi ballon tan terrain o kumse ka ta avion jigi jamama worola o ma songa ni shike donc ambe nunu fo ku barkata o temelengo amena don eski ya famu amu fo alaka udawrosma alaka hinula alaka udawrosma en même temps une attitude de la population nga olu dabla parce que en ninchene sari mo saba de sara balmo famille e ba e ka fo famille do de bena blafliala donc quand tu vois image ta chogo do la yere nyebe do be image ta la do be yele ni kulewla ayo dabla balmo che ninte klonga fere ninte klonga fe ni ni mfe sugu beke ay ko la ni jinyama jole en même temps bere manga ni image filmé parce que ni atakale abe image blabla chogo do la ngabe digi u paraw sigile ne be o be ka lay chef de famille de do nous ye héros de donc nambe ni mfe sugu bla anga keni aklié angana Allah be filmer sari la filmer ketola mgo kana yele ina fo sari des fois ba foka kera de do be ga miri événement doye quoi alors que ni ne bona quoi do de sara donc anga cli to événement filmer chocolat anga cli to événement à couverture ke chocolat donc amena anga nouvelle flana uno no c'est vrai nouvelle ale nouvelle ou ani murjani boni ou kadi mais yoro do la sa kera sadira manga joa mesurer balmo bi c'est vrai bara min kera mena nya foye jam balmo mena kabako de foye ja terroriste de se ko jugu we demsenu ne recruter na be fo munu ma enfant soldat balmo yolu de recruter mali armée ka fola balmo we demsenu recruter enfant soldat ka explosif do dola ka do blagata eski ya famu gendarmerie garde nationale kata olu attaquer ou objectif final kuye c'est vrai avion jigi horo imbalmo okume odeko mais we mo do bla folo eski ya famu pour que ka pisse brouiller kata ke ko kaumbe ka attaquer ja famba e demsenu ja terroriste desera we demsenu de bla eski ya famu enfant soldat ka demsenu bla o barala donc c'est vrai il va y avoir oui au bara minge oui a tenté que vous diriger c'est vrai aérodrome avion ne peut pas qu'elle tient au boulot balmo armée riposte doke kabakodo armée jahanama jigi akabo aklima anga avion ja ang menna al sama avion tient ngat noy mais mobtini c'est vrai ka wallahi olu be se ka témoin bara mingera ore c'est fait armée fagalida terroriste ko balmo plus de 32 terroristes au lieu de boire bara la 32 terroristes qui bisaba anifla jambalmo ne parti terroriste ou ne terroristes qui bisaba anifla o de borontora armée au lieu de halaki c'est vrai o senfanga machine qui juanga kono munu est-ce qu'il y a famu nous pana ou te sogoje ou te panga ta sogo ine nous ma sogo soro ita me kafo kolu yangara sanfe kitara kuto balmo nganga drone TBD Bayaktar précision chirurgicale balmo bom mobile sabade kun fale mais explosif là est-ce ya famu ortemie image bo iba e kafo nganga pilote ye mobile fla nunu lai nu koko budun balmo e ba do fuga dingue tellement que mobile nunu halaki fuga dingue sin we mobile détruit fuga dingue sin nga mobile jiga kono shu kon sari munu ma kono itolu shuko kuma refo est-ce qu'il y a femme ou mobile folo détruit flana itele aka be boli chest gila ka command konna la nga ya asuso fena ku
des bombes de 200 kilos, tu sais qu'à boire là. Bombes, nous, c'est des bombes à guidage laser. Laser de boula, na fila, be siblu nyinine. Ale be baraka ni siside. Est-ce qu'il y a vraiment? Boulma fin si c'est à bord de nyina, tu sais qu'à dire quoi. Kanaka mobile, nous, ben détruit. Sabana, au strango du goût, j'ai un terroriste fouari de. Ouya, mobile black à bouliche. Population dara omne. Donc, armée continuera à ratissage là. Ouye, tchèb, pisaba, en fla, yolu de bonheur, ou nina. Donc, il va y avoir barakera. Otemele, amabane. Armée terroriste ou population. Il va y avoir opération Baden Kera. Où est terroriste Baden localisé. Boni. Ou ka moto bisama, moto binani. Ou bel la ben akoum na le armée attaqué. La balbon wanga albatros ou etienne ndoko. Ou albatros flala décollé. Balmo. Est-ce qu'il y a famou? Koutara terroriste sera regroupement na. Ngonu ko dudu. Balmo yu ka moto de ke. Est-ce qu'il y a famou? Iko logosiri. Jaja ni moto chaman détruit avec iko logosiri de. Mon moto dara yongo ngane iko logosiri. Plus de 64 terroristes. 64 terroristes. Au lieu de faire sur place. Au Keraboni. Avant la fin, armée de citerne convoi d'Obegata ou Tara ou attaqué. Balmo hélicoptère ou Tara coup ou là. Est-ce qu'il y a famou? Balmo et Atoro. Ou ka base logistique. Nobe Narani Mourdia Yam Fanfa Lala. Armée Tara terroriste ou ka base min détruit à la base tanyoé. Nimbekera bi journée. Bijournée, armée opération, ça va opération nani simultanément. C'est-à-dire, armée partie Moumbegake ou Chinichite Fangelen fait. C'est ça qu'on appelle l'autonomie dans une armée. Avion Moumbega Barake, avion ou Chite Yoroni Yorola, est-ce qu'il y a famou? Dobe Sevaro Lubuga Barala, Dobe est-ce qu'il y a famou? Bomagoyanfo Lubuga Barala, Dobe Katiyanfo. Donc, Bara Fenfe Kera Nimba Yira comme Minangacha armée Bolodi. Minamba ambulo anta don amba kechomi tellement que minanka chambulo balmo ayarme fou wallahi ni mina ni sanfé mina ndambulo kele ko me chambulo re sanfé mina u joda ka bu kojuko donc ambe au fou vraiment est-ce qu'il y a femme avec la mobilisation ka demander bi malien fait mo mo no donation ge anga famao mali wartigo mali milliardaire anga hélicoptère min tiena ne ou se ka war fara nyonga elan de solidarité ambado sebe armeo me kanga faso kanu ira setene sono na bele mbake hélicoptère kele est-ce qu'il y a vraiment à peu près 3 à 4 milliards à tête moka kata est-ce qu'il y a vraiment hélicoptère kele wardi armement ay hélicoptère a remplacer ambado kabri 600 kabri hélicoptère crashera Sadio Camara et Poutine ou ya remplaçant est-ce qu'il y a femme ça a ante kalo kelen quoi na man hélicoptère à remplacer les donc anga wartigo munu be demeke nous forler nos donations bala on quand un hélicoptère kelen est-ce qu'il y a femme o tiena ni am sega war fara yonga est-ce qu'il y a femme kata di armement ni hélicoptère kelen soye al sabanga aba to armée ou to ou be dala ku ka population bu fe ka population bu ko wa mo munum bana krashina ame do ka ala ka hina ula wallahi ou parents ils peuvent être fiers est-ce qu'il y a femme de leur fils munun chawdo wallahi au chaw wallahi chawdo nous ye érode malion ni nous to bora an deun to da damien boîte la chomna ni équipage sabanka an deun to da ni mo nuna c'est des zéros. Est-ce que vous voyez? Donc un petit ramassé en français. Et aujourd'hui, nous avons assisté vraiment à une attaque complexe, dirigée vraiment contre les positions de l'armée à Sévaré. Les terroristes ont utilisé aujourd'hui à Sévaré, des enfants sont là contre l'armée malienne. Ils ont attaqué le camp de la garde nationale de la gendarmerie. Leur objectif final, c'était de détruire les aéronefs maliens qui étaient sur place à Sévaré. Car ces aéronefs les infligeaient à chaque sortie de lourdes pertes. Donc, une fois les hostilités commencées, l'armée a repoussé et a neutralisé beaucoup d'assaillants. Les drones sont sortis, 2 drones Bayaktar ont neutralisé 2 véhicules bourrés d'explosifs.
Le troisième véhicule, l'occupant qui se trouvait à bord a fui en abandonnant son véhicule. La population de Sévaré est sortie massivement pour aider son armée. C'est-à-dire, il y a eu des dégâts, comme on appelle, il y a eu des morts au niveau des civils. Vraiment, nous prions vraiment pour le repos vraiment éternel des morts, des disparus. Et nous en ce qui concerne les blessés, nous leur souhaitons vraiment prompt rétablissement. L'armée a neutralisé plus de 32 terroristes. Ensuite, la zone qu'on appelle Boni, l'armée a localisé plus d'une trentaine de motos des terroristes. Ils étaient en train de planifier des actions contre les femmes. 2 chasseurs albatros ont décollé pour aller détruire, pulvériser ces terroristes-là, ces colonnes de terroristes. Plus de 64 terroristes ont été neutralisés. Est-ce que vous voyez? Toujours dans la journée d'aujourd'hui à Boni. Ensuite, la localité qu'on appelle Mourdia. On a détruit plus de 10 bases terroristes. Et le convoi qui partait vers Nara, on leur a tendu une embuscade. Et vraiment, le convoi qui partait, les militaires ont repoussé cette embuscade en tuant beaucoup de terroristes là-bas aussi. Ça veut dire, on a engrangé, on a tué à peu près le total, plus de 100 terroristes aujourd'hui. Mais nous déplorons toujours la mort des civils. Et puis, le crash d'un hélicoptère, avec la mort des 3 occupants, des 3 qui se trouvaient à bord de l'hélicoptère. Nous pouvons dire aux parents des pilotes, vraiment, la mort de leur fils ne serait pas une mort inutile. Ce sont des guerriers, ils ont montré leur bravoure à tout le peuple malien. Nous leur serons vraiment reconnaissants. Ils ont fait de leur mieux pour maîtriser l'hélicoptère, mais ne sont pas parvenus. Donc finalement, ils ont posé l'hélicoptère dans un endroit où ça peut faire vraiment moins de dégâts, quasiment pas de victimes. Mais par la suite, l'hélicoptère a explosé. Donc, nous présentons nos condoléances vraiment à la famille des disparus. Salam alaikum.